Flebao ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye juillet kalo ale tile 15 san 2024 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ko aw bɛɛ lajɛlen ko Ala ka tile hɛrɛ da aw ma. Ala ka sababu ɲuman k'an ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma dɔgɔkun min daminɛ to tila fɔlɔ ni Ala k'a timɛko ɲuman d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an sutura Ala k'an mago to. Nous sommes là aujourd'hui. I kun taara i sɛgɛnna fiɲɛ bɔ kɛ. A ka fisa i ye un jour fɔ i ye 2 jours kɛ o tɛ sɛgɛnna o tɛ congé. Comme a bɛna tigɛ désormais i kundama na. Tu vas faire le choix, c'est comme à Ségou maintenant. Sans faut ouvrir Dougouma. Et Minga Norima. Fla fana bɛ yan. En tant que François Massako, vous avez bonne fête d'indépendance. Kunu. Keba, on est Francis, jamana don ti ɲɔgɔn na. Ala on est Macron nun ti ɲɔgɔn na. Anw ko de u k'a dɔn ko anw ye mɔgɔ ye u fana ye mɔgɔ ye n'anu bɛ jɛ olu yɛrɛ dɔrɔn tɛ an ni mɔgɔ bɛ jɛ i k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko anw bɛ yen k'i fana bɛ yen i k'an dɔn mɔgɔ ye an fana k'i dɔn mɔgɔ ye o la nafa min bɛ o la e yɛrɛ bɛ lafiya o parce que ni e ye ne ka mɔgɔya dɔɔnin ne tɛna taa n tɛgɛ ja e fɛ i b'a fɔ ko o tuma na an bɛ ka baara min kɛ e bɛ ka mun kɛ n'i ka tɔnɔ ye. Nka n'a kɛra e de b'a bɛɛ minɛ cogo min ka di e k'e b'a di ne ma ten don o don bɛ n bolo jan dɛ donc Français o an b'a f'u ɲɛna sa ko Ala ka 14 juillet wɛrɛ jira an na u yɛrɛ ka motobanin dɔ binna a kɛyɔrɔ la o n t'a dɔn aw k'aw bɛ taa irisi kɛlɛ n'aw motoba dɔrɔn dɛsɛra ka boli défilé kɛ ne kan a bɛ gɛlɛya dɛ an fana ka mɔgɔ ninnu donc an bɛ Français fo Malien minnu bɛ France k'u bɛɛ lajɛlen fo keba n ko fɔlɔ n ko Mali la n ko France hymne national tun bɛ da drapeau min tun bɛ yɛlɛ Mali la yan France drapeau de tun bɛ yɛlɛ o e ka cɛkɔrɔbaw ɲini e ni Aba ma baro kɛ kosɛbɛ o kɛmɛ ninnu ɲininka olu tun t'a b'a fɛ yen kosɛbɛ olu n'a b'a ye baro kɛ kosɛbɛ o i b'a dɔn ko an tun b'an kale France de la anw b'a fɔ k'an faso France o fɔra yan o fo ka mɔgɔw k'olu dɔn koyi o kɛra jamana in kɔnɔ yan dɛ France drapeau de tun bɛ yɛlɛ yan parce que anw ka colonie de anw tun ye Soudan français de i y'a ye sa i b'a dɔn ko den laminɛna kɔni den jari ye cogo cogo a tɛ se ka diya e ka tɛmɛ a ba kɔni kan o n'o t'a bɛ fɔ k'i ye suba ye o de y'an n'u kari ɲɔgɔn na Moribo ye kun fɔlɔ kɛ nka ale tora kan kan ale tun kan ka min falen ka se ka baara kɛ k'a ka kun tilenna fɔ an ka kan de o kɛra ale ma majɛ ye bon fanga fana a man jugu f'a kɛrɛfɛ mɔgɔw an yɛrɛ da bɛna na don o la bi parce que an ɲɛ bɛ fɛn dɔw la an tɛ k'u faamu quoi kɛba n'anw y'a daminɛ u b'a fɔ ko voilà ko a filɛ nin ko cɛ in aigrilen don toujours aigri tɛ o fɛn minnu bɛ yen n'u man ɲi fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko nin man ɲi de faamaw t'a bɛɛ mɛn o an bɛ ɲɛ mɔgɔw ma de k'u ka kungo lase faamaw ma mɔgɔ ɲuman bɛna na sigi yan su ni tile yɛrɛ t'a ye yan tuma la f'i b'i dogo walayi kungo bɛ maliyɛn da la a tɛ maa si da la sɔgɔmada in na kalansen min tun bɛ sen kan groupement tactique inter arme mɔgɔw bolo Tɔnbɔkutukaw fɛ yen jɛkulu kura dɔ bɔra ko fantôme dɛ
olu fana bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma bɛ se ka lafiya cogo min ale Tɔnbukutu mara kelen kɔnɔna na TRJ kaw fɛ yen olomasiri tabaw ye dɛmɛ ta ka taa don olu ma min ye opération Maliko ɲɛmaaba ye colonel Pascal Berthe ale bɛ munumunu salo la Dɔngɔnɔdugu kɔnɔna na o waati kelen na colonel major Boubacar Yansari commandant Théâtre Sidi ale fana bɛ Kayi ale marabolo kɔnɔna na munumunu salo la ka taa Surasiw ka taa olu lajɛ o waati kelen fana na tuguni commission défense n'o ye général Mengoro Kane n'ale b'o kunna CNT kɔnɔna na olu fana bɛ segukaw kun fɛ yen an ka ko yɛrɛ fanba bɛna kɛ Surasiw ka baara ni wulikajɔw ye bi ka denmisɛnninw minnu bɛ yen n'olu fana kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin u ka sigidaw ma ndama dɔ ko firila Tabakotokaw fɛ yen Keɲeba mara la muso kelen de b'a kɔnɔ k'a bɛ samedi a ma se ka bɔ halisa dɛ a dun fɔra ko maaw ka damanda bila ko san bɛ yen sisan ndama firila ale kan k'a kun dalen don k'i kɔ lasama dɔɔni halisa u bɛ k'a ɲini a ma se ka bɔ sɔgɔmada in na Tabakotokaw y'o kibaruya d'an ma Segu fana soba mali dɔ firila ye maa 3 tora o ko senfɛ ale ni aw ka cɛnikurani ale b'an ka kopu ta ka t'o d'a dɔgɔnin de ma n'u bɛ tulonkɛ k'o la ko dɔrɔn tabali ko ale yɛrɛ dɔgɔnin yɛrɛ fin bɛ cogo min u bɛ den min don a da la ta o de b'a da la a n'a kɔrɔkɛ ninnu bɛ ka tu vois Kopa Messi kɛra masa ye ko kura n'ala ye ko min kɛ maa ye maa tɛ se k'o bali koyi Messi nin y'olu ye k'o ta ko 16nan de kɛ n'o ye Kopa ye Coupe d'Europe ta ko 17nan Espagne y'o ta ko 4 Espagne u yɛrɛ ka masakɛ a n'a a denw bɛ kɛnɛ kan ye olu fɛ yen tiɲɛtaba ye muso de ye princesse don nka ni fa tɛ dɔn u b'a fɔ ko yɛrɛni ngilɛw fana tun ka ura fana tun bɛ denkɛ fana tun bɛ yen a ko in ka fisa o mais olu fɛ yen masakɛ ninnu bɛ bonya dɛ donc nin ye farikolo ɲɛnajɛ kibaru ye ko Amari ani joueur k'u ko komi u ma kuma u bɛna n'u labɛn ka kuma ko komi o de ka d'an ye k'u bɛna kuma parce que ko olu tun bolo a bɛ faamu jamana ɲɛmɔgɔw tun bɛ se k'olu wele ministère tun bɛ se k'u wele autorité wɛrɛw tun bɛ se k'u wele mais olu ɲɛ bɛ mun na a bɛ n'a fɔ ministère yɛrɛ sina ka fara fédération kan u bɛ k'olu kɛlɛ parce que u fana bɛ bɔlɔlɔ kan u ɲɛ bɛ kow kɛcogo la mais an fana b'a ɲini autoritéw fɛ ɲɛmɔgɔw fɛ u ka nin ko in ta a ka ban nin kana taa kɛ ko wɛrɛ ye tuguni parce que jamana mara fana ye i ka kɔn ka ko kunbɛn de ka n'i sigi k'a fɔ oui ils ont fauté u ye nin kɛ non denmisɛnninw de don a y'u wele a ka maa bila k'u wele mun b'a kunna n'o tɛ ka se k'a ɲɛnabɔ ninnu ni ninnu bɛntɔ bɛ gɛlɛya koyi u ye ɲɔgɔn jogo dɔn ka ban yɔrɔ i terikɛ i n'a kana kɛlɛ de ka fisa n'a kɛlɛla siɲɛ kelen on sont terminés a tɛ kɛ komi aw kɔrɔlen dɛ joueur ninnu yɛrɛ de ni yɛrɛ de tɛ nin ɲɛmɔgɔ ninnu yɛrɛ de fɛ tuguni fo mɔgɔw k'o de faamuya nka an m'a fɔ fana n ko k'a kɛ cogoya wɛrɛ mais autorité jamana k'a jira k'a fɔ ale fɛn bɛ yen min bɛ se ka nin ko ɲɛnabɔ o de fana ye jamana ye parce que ministre des sports y'a jira carrément a ka conférence de presse ni fɛnw bɛɛ senfɛ ale ni fédération da bɛ file kelen na sinon ni fédération ye nin kɛ non aw tɛ se ka nin convoquer koyi sariya jumɛn bɔ aw yamaruya aw fɛ k'a convoquer ou bien a t'a to an ka nin ko la ye ji ɲɛma jɔlen na balontanna kɔrɔw bɛ yen u ka kuma denmisɛnninw fɛ an n'u ka sigi ka kuma fɛn min ma bɛn an k'a ko so kɔnɔ nka ni fédération ko ta e yɛrɛ bɛ tugu olu kɔ donc u fana y'a dɔn u ko komi a tɛ ɲɛ nin kɔ u bɛ n'u labɛn u bɛ bɔ u fana bɛ ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye ko minnu bɛ kɛ komi olu tɛ ka kuma u bɛ ka sɛbɛnni de kɛ anw ngalanbalo anw tɛ k'a faamu Bamakɔ yan dɔw fana kɛlen don k'a labɛn k'a kɛ komi n'o y'a sɔrɔ joueur de ye sɛ n'a bo tobi ka di an ma ne m'a fɔ joueur ninnu k'u ye an wasa dɛ mais bi falenfɛn t'u la koyi Mali joueur professionnel ye maa joli a bɛrɛ dɔnnen don wa u bɛ ka min fana miiri ko minnu taara siyo la ko n'a ma ɲɛ k'olu bɛ bulon na a bɛ se ka kɛ
ngap se ka kɛ ayi an mago de bɛ résultat la tugun wa an mago tɛ résultat la tugun o u k'a kɛ sɔgɔmada in na nin y'an donkan ye. Keba ni ko ala deli de mokago n'a sara i b'i yɛrɛ sɔrɔ cɛ 100 bi ni dɛgɛ o dɛgɛ mini cɛ ni ma farati i ta ye ɲaga ye yanni ka tugu to tobila kɔ to tu dun ka maa min don k'i taama ɲɔgɔn ye wa cɛkɔrɔba nogojugu kɔ ti dibi dɛ sɔgɔma in na Keba e bɛ circulation dɔn wa Amara aw bɛ circulation dɔn wa aha circulation pour que aw k'a faamu fɔlɔ siraba a b'a dɔn jɔn ye siraba da a t'a dɔn siraba nana cogo min aw tɛ to ka Umu Sangare lamɛn a tɛ ngɔni fɔ yɔrɔ lamɛn saran yɔrɔ de ko don yɔrɔ Sidibe an ma gɛrɛ ɲɔgɔn na nka a kumakanw ye lɛgɛsɛ ye parce que cɛkɔrɔba ni si sera yɔrɔ la i bɛ kɛ bibliothèque de ye Keba donsɔngɔnifɛlaw ko kuma kelen b'u da o ka di ne ye dɛ ko ala de nɔ don ko n jɔnni dara ko min kama ko mɔgɔ si se tɛ yɔrɔ kɔni saran yɔrɔ kɔni mɔgɔ t'o fɔ maa ye kuma caman b'a kan dalen caman fɔ yan olu de ko aw ka to ka dɔnkili lamɛn bani ko sen kelen tɛ sira bɔ sen ka kɔrɔ ni sira ye n'i y'a mɛn sira sen de don fɔlɔ fɔlɔ maakɔrɔw tun bɛ taama yan ka taa maga u sen de la dugu ni dugu ni ɲɔgɔn cɛ so sen o de tun bɛ yen donc n'i y'a mɛn siraba senamatigiw de ta don fɔlɔ o senamatigiw olu tɛmɛyɔrɔ kan ka bila mɔbiliw tɛmɛyɔrɔ kan ka bila mɔbili minnu bɛ yen ni olu pereselen don n'an b'a f'olu ma ko sapeur pompiers kɔrɔbiyaru faamaw ka mɔbiliw normalement sira la ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛsira kan ka bila mɔgɔw k'a ye k'a dɔn k'a fɔ ne m'an ka tɛmɛ nin fɛ ne k'an ka tɛmɛ nin fɛ anw fɛ yan Mali la n'i ye mɔbili ye n'a plaki kɔnɔna ye jɛman ye o kɔrɔ k'o ye anw n'anw ɲɔgɔn k'o ta ye particulier o ye anw ta ye bi bi in na min kɔnɔna ye rouge ye bilenman olu ye donita mɔbiliw ye ani transport mɔbiliw ye a belebelebaw b'a la camion ni sotramaw ni taxiw olu ye bilenmanw ye bulalama min jɛlen don dɔɔni o ye faso ka cakɛdaw ta ye n'i ye plaki binkɛnɛnama ye o ye jamana wɛrɛ minnu mɔgɔw b'an fɛ yan n'o ye lasigidenw ye olu ta ye nka kuma dɔ la immatriculation temporaire bɛ se ka kɛ institution dɔw bolo olu bɛ yen ne ko CH ye jɔnni ka marque ye circulation na CH ne bɔra ka mun fɔ sisan CH b'o la gouvernement de m'a fɔ yan ko mɔgɔ kana vitre fumée kɛ yan o bɛ kɛ nɔ a b'a dɔn min ye nin bɛɛ juguman yan n'i ye nin bɛɛ fɛn minɛ i bɛ taa sɔrɔ finitigiw de b'a kɔnɔ an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka Mali kɔnɔ yan n'i ye jala sɔrɔ a kɛra faama sugu o sugu ye circulation na min ka di i b'a kɛ mɔbili sans plaki CH 100 sirada la an bɛ se k'a fɔ 90 o ye finitigiw ta ye file tɛ se ka fiyɛ u la u tɛ se ka lajɔ sans interdit tɛ olu la Mali circulation na k'a fɔ n bɛ taa nin fɛ nka o t'olu ka sira ye n b'a fɔ n ko mɔbili minnu bɛ yen ni olu bɛ service la par exemple sisan armée mɔbiliw bɛ kɛ u bɛ sira tigɛ u bɛ bɔ u natɔ don ou bien u taatɔ don olu bɛ yen mais nin mɔbili ninnu bere bɛ da a dɔw sanfɛ pour que polisiw ka n'u fiyɛ dɔw bɛ yen u bɛ taa assemblée mɔgɔw ka makaraw minɛ k'u don u la dɔw bɛ yen u bɛ taa taamasiyɛn wɛrɛw minɛ k'olu don u la nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye u kana se ka minɛ se kana kuma wa n'i sera fɛn fɛn ma colonel ta don lieutenant ta don sergent ta don caporal ta don o tuma e tɛ lieutenant Madu dɔn a base kɔnɔna na ale de ka mobili a y'an ci k'an kana kini de san yan cɛ i tɛ farati
amina le ni na kuma be dumuni sana hoy colonel boro de taro hoy e kuma ete boro doni donc olu yamara leno anga jamana kono ka sampla ki boli ka boli sans santardi fe ka du circulation no bake e sa police fana bu ladige olu fana moto ta ka mo ge olu fana nu le moto ta ki ge be sans santardi le be fe no lu ka sra fo eto la tugudi olu mana wuli dro objectif e ka te no fe sa ebe kana ni fe o ete kana ni fe o mo gonye bula o mo gonye ulu koni fulu ka te e de lajo ebi bana ka jo adu fora na e mo go fie na ma jo aya tui wure koti me bi me mi no fe me fe ka do mo go munu be nu be dossier asi nunu kono ka vitri filme o ke nu mine na muna sharia me bole an to ka ulu munu ga nga an lakana muno te bole ulu ka abe finitigi fandan tse ka ke ni e fandan ja farale ka ke atimala o ka boy wati dola ko do fumi ame hakila o ye fere soro la sengola donc le dalaw warbe munu bulo ku re to ko se plaki nona malika di sare ko sura sube fangala do fana be olu fana be sura su to ko chieta wa fefe mana mine abeba fiina ale finitigi do de ka mo yede ale re finitigi fulo o ta bo de fa ka bogo no ne general Keba Jallow de ka mo ye ne general Kassim Traoré de ka mo ye ne colonel Amara Keta ka mo me che o ma do ko iflila ngo douane directeur ka fendo che ki jaga gelere ni siasi mbora diboli da mu katana e kuru kono ho bureau 1 na ho o me o te sharia yo o re ka nga contrôler ka sege parce que na le yo ke ko parce que ka le tado il faut ka le ka sege o ka boy dogo gunfe ti sigi naija ti sigi senu srala no mandie ti sigi kati posula ni ti sola ta kulukuru srala kana se yoroja sori ke mazoga so yoro mare sherifula kare fara isigi iki sigi ya waraga srafra la ulada fe ibe mobile temeto na falu no charbon na bela jele gouvernement mobile placo de baka ubta misiona ube charbon ka fatew fo ite se ka fuye gouvernement dungo ko ga yiri kono tige li dabla ka charbon fere dabla mais ka mobile be ni na dungo vraiment ukalaje nyemoya ere kun misali nyemoya kun tlenia fanga o fanga isigi ka mogo to ye ka fanga wakati hagati takida ne fenga jugu fanga ma we hake mbense ira fama were teminga uno fa mogo do boka mogo la angala je koyi male onyu munyude kurantige ko be kera jitige ko be sena balote ga soro kalante ga ke fen mali kono male onyu munyu anga benga munuma anu nyogonche anga la jangulu tlente amsega mobili bade tugule nyogongo ku na rodo ubora de douane la amsogo famu papier na ku la ka sebeni ngubulu ko yira nga etaraika sanga 96 ya buli ka bo Dakar sa anga ke yi demerde ina on be nasrala yi do dama anyu mne ko bla won anyu be fabu nga kana ke bama we ebe munumunu parce que jalabela o fana te sharia ede o sharia te ile nyema du nyebe nunu chamana de ndela ko fon dogoni police do yana nge jole no circulation na i jugu be katme anyebila inyime katma anyebila ika nyemo be katma anyebila mami be fe gatanya onyebila minte fe gatanya onyebila ebe ka munge benyebila ni telephone botle na yere ka jate minare alni mo ko ma fefie che yere kun soro mando ko soro la de nye kuma info nyema do nyena sibirido ngono ko aw nyete aw nga circulation ka zugula de moto tugube katakata tugube
moto taxi tugu be an yɛrɛ fana bɛna taa jani sigi gidɔrɔn nɔ kan mais ni mɔgɔ tɛ kuma mɔgɔ fɛ pour que an ka ye ka ɲɛ an tɛ taa viadigi kan wara ka sira ye an fana bɛ taa propriétaire feerela ninnu kɛrɛfɛ ko olu mɔgɔ bɛ ka radio la kuma caman an bɛ taa an sigi sariya tɛ yen o mairie di district bɔra ka panneau 150 de don circulation na sotaramaw bɛ ka ban ka jɔ a la panneau 150 dɔgɔkun tɛmɛnen ni sisan cɛ an bɛ Jibril Sidibe fo mairie la délégation spéciale mɔgɔ an b'u fo franchement u bɛ k'u se kɛ yan ne panneau binnen min compté ka bɔ Tour d'Afrique la ka taga fɛn na a bɛ 150 bɔ a bɛɛ dalen don a kɛrɛ kan dɔw yɛrɛ ye dɔw ta yɛrɛ ka a k'u ka olu t'a dɔn sugu min olu u y'a kɛ k'u ka sanji kunbɛn cɛ o yanni san wɛrɛ ka na a sɛbɛnnen don a ka panneau bulalama in de don nin bɛɛ la anw yɛrɛ bɛ min an minnu ye jamanadenw ye anw minnu ko k'an ka jamana ka ɲɛ anw minnu ko ko capitale ka kɛ capitale ye anw minnu ko ko Bamakɔ ka kɛ misali ye Bamakɔ ka jɛ an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la anw minnu ye jamanadenw ye anw bɛ min mun na anw bɛ goudron kɛ siraw ye k'u kɛ finiko yɔrɔw ye k'u kɛ mobili jɔyɔrɔw ye car minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔ t'olu la mun na olu ka mɔgɔw ta yɔrɔ bɛ kɛ goudron sanfɛla ye siraba kɔni tiɲɛ yɛrɛ la fo n'Asimi bɛ ka tɛmɛ dɛ sinon i tɛmɛtɔ a bɛ gɛlɛya dɛ wa bɛɛ ko n pereselen don n b'a fɛ ka se nin yɔrɔ in na joona e kɔni e ti se ayi non e ti se dɛ ne de pereselen don n b'a fɛ ka taa nin yɔrɔ in na joona o t'anw ka circulation ye dɛ n'i bɛ Falajɛ yan n'i bɛ fɛ ka taga ACI la i bɛ bɔ heure 1 wa n'i ma farati fana i tɛ taa bɛn a ma dɛ sɔgɔmada in na nin ye an ka welewelemada ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna jamana jɔkɔrɔ olu yɛrɛ ka kɛ misaliw ye u bɛ minnu bila baaraw la u fana k'u jija u k'u jɔ u jɔyɔrɔw la yaasa jamanaden tɔw kana u ɲɛmada u ma k'a fɔ k'u b'o waleya ɲɔgɔnnaw kɛ Amara an bɛ taa e fan fɛ. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an bɔra sisan ka kibaruya sɔrɔ ko min ye Keɲeba kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen ko Tabakoto yen kɔni dama ale dafirila ni muso dɔ ye muso in ale yɛrɛ kɔni kun taalen don k'a bɛ t'i da k'i lafiɲɛ de nin waati ninnu na gouvernement y'a fɔ fana ko ka dama ninnu datugu min ye maaw ye u y'a jira kabini sibiri don fo ka na se bi ma sa muso in u kɔni bɛ k'a laɲini a bɛ se ka ye cogo min na maa wɛrɛ bɛ ka fara muso in kan wa maa si tɛ kɛ Ala ye k'o dɔn Maninkurakaw fɛ yen min ye Kangaba mara la olu fana y'a jira k'a fɔ nin waati laban in na u degunnen don kosɛbɛ sanubɔla minnu bɛ na sanu kɔni kɔnɔna na u kɛlen don k'olu sɛgɛn kosɛbɛ u kun ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma u ye u ka finitigilakaw ladɔnniya a bɛ fɔ min ma ko daragi de tɛ sanubɔ mansin ye sa wa k'o don ji kɔnɔ ka to o fɛ ɲɛfɔli minnu kɛra a la duguladenw fɛ an ka jɛ an ka o lamɛn u ka welewelemada ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ ko in na cogo min na parce que olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko kabini samiya ma se olu ye welewelemada bila gouvernement ye u y'a ɲɛfɔ fanga tigilamaaw ɲɛna u ka gendarmew nka an ka jɛ an k'an balimakɛ kelen lamɛn waleya in kan. Voilà, bɛnkɛ n y'a faamu an ka baara fɛnkɛ in ti dɔwɛrɛ batigɛ danga de don Sikɔrɔ Dɛnbabugu ani Maninkura cɛ Ala y'a kɛ jumajanba tɛmɛnen Maninkura gendarme ni Kuruba gendarme n'o ye Kaba gendarme olu nana ka na sariya de kalan daragitigiw ye Selenge Kangare commandant kun b'a la ani Ogobara ani Faraba yɛrɛ maire ani sous-préfet olu bɛɛ nana Maninkura danga na jumajanba tɛmɛnen donc kana sariya papier kalan k'a fɔ daragi ko jɔra u nana kalan danga min na o ye ni bɛ ba kɔfɛ u b'a ko Dɛnbabugu danga n'an bɛ an b'an ko Maninkura danga baleni de kunnala de don sangarani min bɛ bɔ Selenge baraji la ka taa Kuruba
danga min be dragitigu de ko k'u bɛ ka danga in se famaw ye loi kalan don min na o don kelen pe bɛnkɛ anw ye dragi naani minɛ famaw ye loi kalan juma don anw ye manikura an bɛɛ ba tigɛ ani faraba cagadugu faraba kɔnsew ni sigɔrɔ kɔnsew ni manikura kɔnsew ani kuruba gendarme ni kaba gendarme ka fara commandant ninnu bɛɛ kan u bɛɛ tun b'a kɛnɛ kan loi kalanna ye k'a fɔ ko dragi ko n'o ye sanu baara yɛrɛ k'a lajɔlen don o kalan ni anw ka dangan na o kalan kɔfɛ o bɛɛ n'a ta o don kelen su dragiw de nana jigin anw ka batigɛ dangan na lieu de traversée de des années et des années nin bɛ yen donc o danga o k'u b'o o de se anw de ko n ko a senni kɔni tɛ bɛn anw ma a dɔw famaw yɛrɛ y'u évacuer k'u bɔ kɛnɛ nin kan loi kɛra ni vendredi u seginna ka jigin an ye ci fɔ maire ye n'o y'an ka monsieur le maire ye faraba cagadugu faraba maire an ye ci fɔ o ye vers 1h k'a daminɛ minuit la se ni 1h cɛ u jiginna danga in kɔnɔna na k'a se dragitigiw camanba de fɛ an ye 4 minɛ an y'an si bila ala ma sufɛ ka dragi 4 minɛ k'o ko fɔ maire ye maire kɛ gendarme minnu wele ka na o saisir o y'o bila ka taa tribunal la a ma waati jan bɔ tribunal ye ci la sebe ye ci la sani ma k'a fɔ k'an k'u bila ko n'an y'u ye nin kɔ ko k'o fɔ u ɲɛna olu kɔni bilara convocation bɛ di dragi 4 o ma don min na dimanche ma o dimanche don kelen san nana tile sanji o kɔrɔ dragitigiw tilala ka jigin an ye kelen wɛrɛ minɛ k'o ɲɛfɔ sebe in kɔ jusqu'à présent dragitigi ninnu bɛ dangan côté n'a côté de la a fa n'a fa selenge ɲanfan ani kuruba ɲanfan o opposelen don an ka danga in de la sa u bɛɛ ɲɛsin d'a ma an ye kɔsa in n'an kɔ an y'o ci fɔ a dragi ko a ma dabila u tilala kana don an ka danga in kɔnɔ kɔ an yɛrɛ dugumɔgɔ an ye fɛɛrɛ de tigɛ cogo bɛɛ dɔ la an bɛ yɛlɛ ji ka diɲɛ don o don k'a f'u ye k'u k'i mabɔ danga in na o bɛɛ n'a ta o bɛ ɲɛtugun ka don an ye dragi 4 tapi dɔw minɛ o la sa u m'a bagaba pour que o ka se ka bɔ yen an kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye danga in dɔrɔn ka to yen bɛnkɛ an na fosi tɛ dragi ko in tɔ la mais anw ka dragi ko fɔ ko an na ko la o y'an na dangan senni sinon n'u ye bakɔnɔla tɔ fɛ c'est y a pas de problème mais tɛmɛsira min filɛ nin a ma nɔgɔn anw ma bon dangan in a tɔgɔ de dalen don ko Denbabugu dangan an ka zɔmɔnɔw de bɛ dangan in na ni dangan in senna k'a kɛ kulu ni dingɛ ye a bɛ kɛ mɔgɔ fagayɔrɔ de ye kulutigiw bɛ mɔgɔ latigɛ a fɛ su ani tile salon yɛrɛ manikura kulu firila ni manikura musow ye an ka zɔmɔnɔw mɔgɔ 2 de tora la kelen sara siman kelen tun ye dunan ye sɛkando tun b'o kɔ la o tora la an ye manikura muso 7 manikura kelen an y'o muso 7 de bɔ ji la a don ani malo tɔni 1 ni dɔɔni ɲɔgɔn na ka olu sama k'u layɛlɛ k'u da filen kan pour que ji ka se ka bɔ kɔnɔ muso 7 o kɛlen salon t'o de sama bon an na laɲini kun ye famaw kɛ wuli ka danga in k'a lakana an bolo an na kɛlɛ kun ye an tɛ wari kɔ an tɛ fosi kɔ an kɔni ka lutte kun ye dɔrɔn vraiment danga in ka se ka lakana quoi danga in ka se ka lakana ɲɛjugu fara ɲɛɲuman kan parce que danga kɛnɛ ma bon dragitigiw opposelen don a fan n'a ma mafiya ko la n'u tora yen ka temps dɔ sɔrɔ hali tile 3 dɔrɔn u bɛ danga in mɔmɛ dun k'a bɛɛ tiɲɛ k'a ban pepepepepepepewu an filɛ danga na yen bi an ka baji a tɛ se ka min a tɛ min c'est interdit an yɛrɛ dugudenw bɛɛ n'a dɔn sa k'a tɛ se ka min a tɛ min na minɛn de bɛ kɔ a la bon an jija kun ye danga in kan faraba fana sirife ko jurali don faraba jurali dɔ bɛ kɛ faraba kaburu jura dɔ bɛ kɛ faraba o fana jurulen don tile 3 an ka danga adamaden de bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ k'i ko an ka danga in fana na an kɔni ka laɲini ye jamana ka ɲɛ anw ma ala yɛrɛ kama a kira kama koyi k'an ka danga in to yen n'o ye Denbabugu danga ye n'u b'a fɔ ko sigiyɔrɔ danga an ni cagadugu faraba bɛɛ de jɛ don ala sago sago nka fila cagadugu k'a ta ka bɔ kuruba baraji la ka taa selenge baraji la danga in ɲɔgɔn t'a kɔnɔ danga ni ɲɔgɔn fosi t'a kɔnɔ a bɛ marché ni danga bɛɛ ye ala sago i sago ni kɔni y'an ka kunnafoni hali bi an bɛ ɲɔgɔn bilasira bɛnkɛ o de ka di anw ye ka min fara kan bɛnkɛ cagadugu faraba ani sikɔrɔ olu jɛra ka se manikura a bɛ siɲɛ 3 bɔ dɔ kɛra o yɔrɔ la
cagadu faraba conseil ya la yini ko man ko fana kana cagadu faraba ko kasi ka madanga ko ba o kuma kono ama be danga na man ko kasi kuna manya ko lubu ta famela se cagadu faraba cagadu re mo me ko danga tisi ko ga sabu ga kusra de do ko ni man ba se ni daliya mi ko daliya fo umina ko de kade uyi an ko fula opposera ni chugo de la man famela ko ka se dragi plupart pe man ta suna ye kanga danga cagadu dragi tuwe na nga dragi fen re danga in kono cagadu re mo me a dragi aya fa dragi tigi be abi jinan fe alante duti ala an siran ka nga dragi tugu gen o dragi tigi fen ba kono ni chama e figira ni yamalo ani man dragi de a plupart re be man dragi de o ala so ison awa nin tun ye demabugu maaw mankan ye yɔrɔ daragi fana a fana tiɲɛni nɔ a fana ka bon ji kan dɛ parce que kɛɲɛbakaw y'a yira an na k'a fɔ k'olu ka ba kɔni bɛɛ lajɛlen ye ko o tiɲɛna maa 3 o de fatura maa 4 o joginna chantier dɔ segukaw fɛ yen quartier min n'o ye Lafiyabugu ye o firila sangaso in kɔni a kun jɔli de bɛ sen na ko komi san kun bɛ ka nalen maa minnu kɔni tora ko in senfɛ sa ni minnu joginna k'u yɛrɛ de bolila ka taa san minɛ so in kɔrɔ nka nɛgɛ min kɛlen don so in na hali ne bolo bɛ se k'o kari waleya in kɛra sibiri don segukaw fɛ yen maire dugudenw ale ni polisiw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen sera kɛnɛ kan su 3 kɔni u sera k'o bɔ bingali musow ka ko a ɲɔ ɲɛnen don Bamakɔ kɔnɔna na yan bi sirakɔrɔ megetanakaw fɛ yen k'u binna dɔ ka cɛ kamalenkɔrɔ 4 fo k'a jogin polisilakaw ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ o ko in na sa a yira k'a fɔ ko waleya in yɛrɛ de ɲɔ ɲɛnen don yen fan in fɛ kurantigɛ in o bɛ k'a ko tɔ bɛɛ lajɛlen juguya ala ka n'i ci i kelen ka sɛlɛku kɛ k'i bɛ tɛmɛ yen kɔni ko n'o y'a sɔrɔ baliku kelen tɛ ka jan da in ɲɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko Bamakɔ kin caman na ko waleya in kɔni ko a bɛ senna bi ni fɛɛrɛ ma tigɛ a la fana ko a bɛ sɔn ka kɛ degun ye CMDT ɲɛma n'o ye PDG ye Nango Danbele ale tun bɛ munumunu salon min na o bɛɛ lajɛlen kun cɛra a kɔni y'a yira k'a fɔ ko nimisi wasa bɛ k'o la baaraw kɔni daminɛcogo kɛra gɛlɛya kɔnɔna na nka u taara ɲɛfɔli kɛ sɛnɛkɛlaw ye n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye baara bɛ se ka taa bolo kura minnu fɛ an'u bɛ se ka waleya minnu kɛ ka taa se fo foroli ma a y'o ɲɛf'u ɲɛna ji min fana bɛ yen n'o o kan ka na nin waati tɔ ninnu kɔnɔna na fana ka tila ka conseils ni bilasiraliw k'olu caman kɛ u ye a y'a yira k'a fɔ kɔni ko nimisi wasa bɛ sɔrɔ baara la sabula degun minnu yera o ye ji donbaliya ye joona nka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛlen don Nango Danbele y'a yira fana k'a fɔ kɔɔri sɛnɛnaw la u ka juru min bɛ gouvernement na ko n'ala sɔnna a ma ko a bɛ sara fo ka sara min ye nɔgɔ ko ta fana a y'a yira fana k'a fɔ ko fɛɛrɛ kuraw tigɛlen don yaasa nɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen olu fɛ n'o y'a sɔrɔ minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ sabula ale ta ye kɔɔri ko de ye keba ale ta tɛ malo ni ɲɔ ko ye dɛ kitakaw ka n'u sigi k'a kɔnɔ ko tiga b'u bolo ye dɛ ale ta tɛ o ye n'an bɔr'o la an bɛ taa wolomasiri tabaw ka kɛnɛ kan Tumbuktukaw fɛ yen dugu min bɛ yen n'o ye TRJ ale kɔnɔna na sa colonel Seydou Bey Ɲagandu n'ale ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye Tombouctou kɔnɔna na a ye wulikajɔ kɛ ka taa TRJ kaw fɛ yen dugudenw an'olu masalala a ye ɲɛfɔli kɛ u ye u ka baara kɛcogo la ani kɛnɛ ka ye fana u ye donbolo kɛ min ye TRJ kaw ye u furakɛliw u y'o fana ta ka ɲɛsin u ma min ye maa 300 ɲɔgɔnna u y'olu furakɛ ka banaw kelen bɛ yen u y'o ka opération yɛrɛ fana kɛ TRJ maire y'a yira k'a fɔ ko fɔlɔ n'olu tun ye sɔrɔdasiw ye olu bɛ 5 don fiɲɛ na ko bi k'a filɛ nin ye dɛ k'olu bɛ k'u bolo ja sɔrɔdasiw de kɔrɔ u ka se ka dɛmɛ don u ma cogo min directeur min bɛ kɛnɛyako kunna Tombouctou mara la n'o ye colonel Michel Sangare ye ale fana y'a yira k'a fɔ ko nin waati na bana minnu bɛ yɔrɔ ninnu na o banaw caman bɛ yen kunbɛli bɛ se ka kɛ u la min ye banaw ye banaw tɛ minnu ka gɛlɛn kosɛbɛ nka dɔw bɛ yen olu ta ka gɛlɛn hypertension n'u fɛnw k'o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ sɔrɔdasiw ka wulikajɔ min bɛ yen ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ka baarakɛyɔrɔw ma ani duguladenw ma sa o baara in min ye colonel Seydou Bey Ɲagandu ye a ko dɔ bɛna fara a kan ko sabula nin waati in na
wolo masiri tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye ale yɛrɛ a ɲin'u fɛ maaw n'u bolominɛw lakanani tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔ min bɛ se ka kɛ sa ka furakɛli kɛ ka dɛmɛ ta ka di dugudenw ma k'u ka o fana fara u boloda la o de la sa u ma dan ye ma ɲafunge marabolo la fana u ye balo fana di ye sibiri tɛmɛnen ka taa se u ka mairie kɔnɔna na min ye malo o kɔni bɔrɔ 89 padi u y'o di maaw ma maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila maa wɛrɛw fana bɛ yen fana olu fana ɲɔ dɔw k'u minɛna bamanciwale kɛbaaw bolo n'o ye terroriste kun ye taa ka minɛ brigade bɛ ɲakunfɛ ale y'o minɛ o tigi olu fana ɲinina seyidu kɔni y'a yira a ka cɛdenw na n'o ye colonel ye k'u ka wulikajɔ bilama u k'u jija kosɛbɛ sabula jamana ɲɛmaaw y'a ɲini k'a fɔ u ni dugudenw fo danaya ka don u ni ɲɔgɔn cɛ baara kɛcogo ɲuman lakana kɛcogo ɲuman min ye balow ye olu fana dili k'o kɛ dugudenw ma k'u k'o fara u boloda la Bajangarakaw fɛ secteur 4 kɔnɔna na n'o ye opération Maliko ye o commandant de secteur n'o ye colonel Pascal Berthe ale fana tun bɛ munumunu salo la ye a n'a ka jɛkulu maaw kɔni u wulila kabini juma don sa ka munumunu salo kɛ jangasagukaw fɛ yen Koro Bankas u taara yɔrɔ yɔrɔ la sa wolomasiri taba minnu bɛ u y'a f'u ɲɛna baara minnu bɛ sen na maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili jamana ɲɛmaaw olu ka laɲiniba ye o ye balo minnu fana bɛ yen n'o kan ka di u ma u ka se k'o kɛ yani nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen cɛ sa o y'a sɔrɔ ale kɔni tun ye jene kɛ ka duwanza kɛ Boni ani Hɔnbori secteur 4 ɲɛma a y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ko daga sunɔgɔ wagati tɛ dɛ wulikajɔ ni cɛsiri ni timinandiya de don jamana ɲɛmaaw ye min laɲini u fɛ o ye sɔrɔsi kɛ i jɔlen ka to Celeku yaasa dugudenw olu bɛ se ka lafiya cogo min k'i da k'i ɲinɛ i yɛrɛ kɔ wa waleya minnu kɛra ni se bɛ ka sɔrɔ bi ni maaw bɛ k'o fɔ o tɛ sinsin ka daga sunɔgɔ to sen na ani cɛdenw ɲɛ kuma ɲɔgɔnya a y'a yirula fana k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ka laɲini ye min ye colonel Pascal Berthe y'a yirula k'a fɔ sɔrɔsiw ka bi wulikajɔ a kɛkun ye min ye dugudenw n'u bolominɛw fɛn o fɛn bɛ kɛ yaasa ko o sabati k'u k'u taabolo ye a y'a ɲini cɛdenw fɛ sa kɛnɛ ka ye k'u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ nin waati na Mali bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen don u la o ɲɛjɔ in o tɛ se ka kɛ tuguni u k'a fɔ ko majɛ b'u la degun minnu bɛ yen fɛn minnu bɛ yen n'o b'u jɛ u yɛrɛ b'a fɛ baaraw ka kɛ cogo min na sa o fana bɛ bala yɛrɛ la colonel tulo kan colonel y'a yira k'a fɔ sara ko jamana ɲɛmɔgɔ ko k'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen na commandant deuxième compagnie n'o ye Sulemani Cero ye ale fana y'a fɔ wulikajɔ in senfɛ sa ko nin waati in na ko min ye balow ye kɔni ko olu nali bɛna daminɛ min ye ɲɛmaaw ye u y'a yira k'a fɔ sa ko balo minnu kan ka di dugudenw ma ko o baaraw bɛna kɛ cogo min na ale y'o ɲɛfɔ a y'a yira fana k'a fɔ ko dɔ bɛna fara sɔrɔsiw ka wulikajɔ n'u ka timinandiya kan ko sabula min ye laɲiniw fɛn fɛn kɛra u fɛ nin waati in na o minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ ɲɛmaa min yɛrɛ bɛ Jarasagu kɔnɔna na sa n'o o ye Seku Mɛnta ye Usman Seku Mɛnta ale ye foli ta ka ɲɛsin u ma sa n'o ye dugutigi ye a ko ale bɛ sɔrɔsiw fo koyi k'u filɛ ne kana nin waleya min kɛ nin ye nin ye basigi nati nka a y'a kɛba i ka kuma fɔ u kana na ka taa ten dɛ n'o minnu olu fa u nana ni fɛn fɛn minnu u bɛna bɛɛ cɛ o de la min ye ɲɛmaaw ye u ko fɛɛrɛ ni dabali bɛ na tigɛ sa yaasa min ye jangasagu ye yaasa u duguladenw to bɛ se ka kɛ u kɛrɛfɛ cogo min na nin waati in na yaasa u ka se k'u ka baaraw kɛ lafiya ale kɔnɔna na i n'a fɔ ɲɛmaaw b'a ɲini cogo min Tɔnbɔkutukaw fɛ yen wolomasiri tabaw ka kalan dɔ tun bɛ sen na sa n'o ye sɔrɔsi kabaru gendew faralen ɲɔgɔn kan ye olu ka jɛkulu kura ye k'o tɔgɔ ye ko Fantôme kɔni o kalan kɛra secteur 3 kɔnɔna na min ye Seydou bɛ Ɲagandu ye ale ye o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kɛ kalansen ye tile 45 de ye GTA min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Fantôme ale tun bɛ yen n'ale tun bɛ MINUSMA kankɔrɔ kɔnɔna na kalansen a sigira o sen kan min ye GTA bilisi maaw ye olu fana tun b'a la u bɛɛ lajɛlen de dorogora ɲɔgɔn na sa ka kɛ kulukura ye kulukura min kɔni ni lafaamuyaliw ni fɛn minnu na di olu ma yaasa cogo min na u bɛ se ka baara kɛ ka se fo a dan na u y'a yira fana k'a fɔ maa minnu bɛ ka kalan ninnu k'u kunna u bɛna na u sinsin min kan a minan muɲuni kɔngɔ muɲuni ɲɛguwa muɲuni bingali mana kɛ i yɛrɛ bɛ se k'i kelen bɔ cogo di cɛncɛn kɔnɔna na min ye mɔbili mana bin mɔbili mana se ka kɛ i yɛrɛ kamalenkɔrɔ kelen i n'i ka minɛnw i bɛ se ka min kɛ wulikajɔ la sa GTA Fantôme ko a kɛkun ye o ye a ɲɛmaa n'o ye kapitɛni Sambo Kulubali ye a ko a nisɔndiyara ko sabula ko lafaamuyali ni baara min kɛlen filɛ ne kana kalan kɛ u kunna nin ye ko nin bɛna dɔ fara u ka cɛsiri ni wulikajɔ kan don nataw la
ninnu bilatɔ do sa yaasa u ka wuli ka jɔ kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni lafiya min ni dugudenw bɛ k'o ɲini o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na u y'a jira k'a fɔ sa ko nin kalan kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra u kunna a tako fɔlɔ de bɛna kɛ nin ye dɔwɛrɛw fana bɛna kɛ dugu wɛrɛw dɔɔnin na duguw timɛ cogo la duguw sigi cogo la a bɔcogo n'a mɔnɛ bɔcogo la ka se ka doni bolimafɛnw ye yen walima n'i b'i sen na i bɛ se ka baara kɛ cogo min na sa u y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni kalan in nin y'a siɲɛ filanan de ye fɔlɔ o kun kɛra bilisi maaw kun olu maaw kɔni olu bilara kɛnɛ kan ka ban o ye keba fantom ko ale fana bɛna bila kɛnɛ kan hali sɔɔni a tɛ mɛn tuguni min ye kolonɛli sedu bɛ ɲagandu ye ale ye o laseli kɛ u ka kalanw senfɛ kalan kuncɛli la a ko ni ala sɔnna a ma n'u tilara nin na ko dɔwɛrɛ bɛ yen u tɛna t'u ɲɛsiri o la sa wa a ka gɛlɛn dɛ n b'a dɔn keba bɛ t'o kɛnɛ kan o parce que ale mugu ci de ka d'ale ye balle réel exercice avec balle réel ala ka ni ci n ka cɛ journaliste to yen n'u tilara u bɛ ja d'i ma kana taa ni kana k'a kɛ dɛ kayi commandant ni Tchadri Sud n'o ye colonel major Abubakar Yansari ye ale bɛ munumunu salo la kayi n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ani ɲoro yan fan fɛ kabini kalo tile 3 a ye Bamakɔ base in bila pewu k'i kunda dugu kɔnɔna kan maa min bɛ yen n'o b'ale tɔgɔ la sisan n'o ye colonel Musa Ongoyiba ye o fana n'a ka cɛdenw olu fana b'a kunbɛn ni kunbɛcogo ɲumanba ye yaasa ka se ka baaraw kɛ u y'a jira k'a fɔ sa ko nin waleya kɔni kɛ kun ye min ye cɛdenw jɔyɔrɔ mun b'u bolo a ko bɛ cogo di laɲini minnu kɛlen olu bɛ ka sabati wa ɲoro k'a daminɛ ka na fo cɛncɛnfuga bolo fɛ ko kana se fo banamayan fan fɛ cɛden minnu jɔjɔlen n'o ye sa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lajɛ cogo di min ye colonel Bubakar Yansari ye a ko bi ko min tɛ fɛ ka mɛn o ye k'a fɔ de cɛden e dɛsɛra e bɔra i nɔ na e ye nin kɛ k'a sɔrɔ kun ni kuma ye a la a nana ka na u lamɛn ka tila ka bilasiralikanw fɔ u ye cogoya min na u bɛ se k'a faamuya comme Tchadri u y'a jira a la k'a fɔ ko a ye yɔrɔ minnu kɛ Sandare b'o la Jema b'o la Gogi Ɲoro yɛrɛ dugu kɔnɔna ka taa se fo Mali ni Moritani dancɛ ma Gorika a taara ninnu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la wolomasiri taba bɛ wo kɔnɔna na min ye Bubakar Yansari colonel major commandant Tchadri Sud a taara ɲɛda ninnu bɛɛ lajɛlen kan wa a y'a yir'u la k'a fɔ ale nana ka n'u lajɛ de koyi u bɛ baara kɛ cogo di mun ni mun bɛ yen degun jumɛn bɛ yen fɛn jumɛn bɛ se ka kɛ sabula ale tɛ fɛ ka bɔ yan k'a mɛn ko ale taalen ko kɛra ko min ti bɛn comme Tchadri y'i sinsin min kan n'o ye colonel major Bubakar Yansari ye a ko k'u jija u ka bɛn u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ u k'u hakili to ɲɔgɔn na cɛsiri ni timinandiya u k'o kɛ u taala ye yaasa min ye jugu ye ale kana se sɔrɔ cogoya si la a y'a f'u ɲɛna fana k'a fɔ ko wolomasiri tabaw bɛ sira min kan bi maa n'i bɛ o jɔyɔrɔ la i kan k'i jija dɔ ka fara a ka su ani tile i n'a fɔ jaabiw bɛ ka sɔrɔ cogo min na min ye colonel ye a y'a yir'u la fana k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma min ye u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen mun fɔlen filɛ nin ye o majɛw na tile kɛnɛ in fana kan ale fana kun bolo falen don ka taa ko keba o de la sa nafajikaw kilomɛtiri 5 Jema kɛrɛfɛ genu kilomɛtiri 10 ale yɔrɔ kelen na ye u ye donbolo kɛ olu ye balo ni tulu ni fɛnw da dumuni fɛnw k'olu dɔw d'olu ma min ye dugudenw ye sa u ye malo sɔrɔ ka ɲɔ sɔrɔ ka bisiki sɔrɔ ka tila ka tulu fana d'u ma genukaw olu kɔni ta kɛra sa dɔgɔtɔrɔ furakɛli ye furakɛli min n'o kɛra fu dugu maaba minnu fana bɛ yen ni olu ye gɛlɛyaw sɔrɔ k'olu fana lamɛn min ye dugudenw ye u kɔni ye foli ni bonyamasegin kɛ ko min ye armée ye ko tiɲɛ yɛrɛ la olu kun t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ se nin fana na kisɛci k'o dɔrɔn tɛ tuguni koyi sisan u bɛ ɲini kana baɲumankɛtɔnw jɔyɔrɔ minɛ o la o ko furakɛli cɛkɔrɔbaw ko k'u ka dɔ far'u kan han ko ka to ka n'olu lajɛ tan ko nin ka d'olu ye dɛ ka tila ka fura d'u ma fu k'u hakili to u la ka to u kɛrɛfɛ Mali ni Moritani dancɛ la fana min ye jibondo dɔ ye n'o ye forage ye keba u y'o fana kurumo kari k'o dira k'a jira maaw la ka fɔ sa min ye pelle ye i b'a dɔn k'a fɔ pelle in kɔni ale yɔrɔ kun minɛna wa ji min woyora ye n'ala sɔnna ma wulada fɛ an na o jira maaw la a bɛ se ka o ye cogo min Alassane Ba ni ale yɛrɛ ye dugutigi ye a ko nin kɔni ko sisan olu mana armée ye u tɛ boli tuguni olu mana armée ye u bɛna n'a dɛmɛ wa olu mana armée ye o ye danaya ni basigi nalen ye ko kabini armée nana yen nin y'a kalo 2 ye misi tɛ suyɛ ba tɛ suyɛ baaraw bɛ kɛ taa ni ka segiw bɛɛ lajɛlen bɛ ka nɔgɔya ko min ye colonel major Bubakar Yansari ye Sanogo ye
ko n'a sera k'a ka foli lase jamana ɲɛmaaw ma han k'u filɛ ka nin baara min kɛ nin ye olu fana ko k'u kana taa dɛ taali ko ye nin ye ko in na problème ye keba min ye Yansari ye a taara fana dugu maabaw a taara olu fo min ye dugudentaw ɲɛmaaw ye ka sɔrɔ ka munumunu salo ka sa ka na kuma di colonel Musa Ongoiba ma o yɛrɛ fana ye faamaw fo wolomasiri tabaw ale ni dugudentaw ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen k'u fo u bɛ baaraba min na nin waati in na nin yɔrɔ ninnu na k'u ka dɔ fara a kan hali bi yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Abubakari Yansari a ma na fɔlɔ ko i keba n'ale ka siège bɛ yan de Senu ale ka bureau bɛ yen de ale de commandant Théâtre Sud ale de o commandant ye ko a segitɔ k'a bɛna nara ninnu kɛ ko fo aw ka dugu fo Basabugu o kɔrɔ a ma na fɔlɔ dɛ an bɛ dugawu kɛ sa min ye colonel major ye k'Ala ka segin ni a ɲuman ye Segukaw fɛ yen Mɛnkɔrɔ Kane ale tun bɛ yen min ye commission défense min bɛ CNT kɔnɔna na sa olu taara ka taa wolomasiri tabaw ka baara kɛcogo lajɛ ye u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye Segu école ye école de police maa minnu tun bɛ yen olu fana bɛ délégation na ka taa fara sapeur pompier kan ninnu bɛɛ lajɛlen sa ɲɛmaaya bɛ maa min bolo sa o ye général à la retraite Mɛnkɔrɔ Kane ye keba kayikaw bɛ Mɛnkɔrɔ dɔn Sierra Leone'kaw bɛ Mɛnkɔrɔ dɔn Sorasiw yɛrɛ bɛ Mɛnkɔrɔ dɔn Mɛnkɔrɔ Kane cɛkɔrɔba min don a fana y'a tile kɛ armée la koyi a ko ko u nana sa ka na Segu lajɛ Segu wolomasiri tabaw bɛ cogo di CNT ka laɲini ye min ye o ye ka kɔlɔsili de kɛ waleya minnu bɛ fɔ CNT kɔnɔna na k'o kan ka kɛ Sorasiw ye yalama a bɛ ka timɛ wa ko a nana ko ka nin ɲɛda baara kɛcogo kan baara min bi ni bɛɛ lajɛlen sigilen don k'a fɔ ko a bɛ ka se sɔrɔ ko a ko bɛ cogo di kɛnɛ kan dɛ o ye kuma di maa min ma o la o ye colonel Sulemani Dunbiya numéro 2 n'ale ye Segu Sorasiw ka dagatigi ye a ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a ko ko CNT maaw nali yɛrɛ diyara ale ye kosɛbɛ koyi sabula olu bɛ baara min na olu yɛrɛ fɛ maaw ka bɔ a kalama a y'a yira u ka dunanw na sa k'u bisimila ko yan de ye Segu ye général Mɛnkɔrɔ ye a ka kumaw bɛɛ lajɛlen lamɛn min kɛ a y'i sinsin min kan o ye k'a fɔ nin waati in na min ye terrain kali taali ka taa baara kɛ yen k'u ka o dɔ fara o kan koyi unité u ka olu caya sɛnɛko min bɛ sɛnɛ Segu mara la ɲɛ ka se ka sɔrɔ o la a y'a ɲini fana min ye wolomasiri tabaw fɛ u k'u jija jamanadenw dugudenw olu ka laɲini yaasa basigi ni lafiya kana o k'u taalan ye a ko ka a b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la a n'u bɛ ka baaraba mun kɛ jamana kɔnɔna na min ye commandant région ne Sulemani Dunbiya ye a ko nin nali in diyara ale yɛrɛ ye kosɛbɛ min ye nin ye ko b'a to Sorasiw u bɛ dɔ fara u ka galabu kan u b'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ko olu hakili bɛ u la wa fana y'a yira fana k'a fɔ k'u ka laɲinibaw ye minnu ye ko na Ala sɔnna a ma général ye kuma o kuma fɔ ko u y'a faamu non yɔrɔ nin kɔni na kuma tɛ nin na o nin ye k'a fɔ a tigi yɛrɛ ɲɛna u taara an ka cɛ fɛ yen koyi Sidi Lamini colonel Sidi Lamini Ezo u taara Banankɔrɔ wa u taara u ɲɛda marakala ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka sɔrɔ k'a fɔ sa ko min ye siɲɛ wɛrɛ ye CNT ko ale kɔni tɛna na to kɔ nin baara ninnu la kɔlɔsili la koyi u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Mɛnkɔrɔ ye a yɛrɛ ye Sorasi denmisɛnninw galabu wuli koyi a ye donna tarikuw la ka fɛnw ɲɛfɔ u ɲɛna o de la sa min ye Ezo kɔnɔna na ani Banankɔrɔ kan kɔnɔna na a taara ɲɛda kalandenw siyɔrɔ kan u ka baarakɛyɔrɔw u bɛ waleya minnu kɛ fo ka taa se u ka amphithéâtre kɔnɔna ma min ye Sorasiden maa 500 tun bɛ yen Segu tɛmɛnen kɔfɛ délégation commission défense protection civile ani min ye sécurité ye ko a kɔni a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛ Segu yɛrɛ dugu kɔnɔna na ko ni Ala sɔnna a ma min ye nin waleya ninnu ye sa n'o bɛɛ lajɛlen banna tuma min u na sɔrɔ ka segin ka na Bamako nin waati in na samiya bɛ ka don samiya donda in na denmisɛnnin caman kɛlen don ka wulikajɔ boloda u ka sigidaw la yaasa sigidaw bɛ se ka jɛ cogo min dɔgɔkun laban o dɔgɔkun laban denmisɛnw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa ka se ka dugu k'olu furan maɲinankaw fɛ yen olu ka kin min bɛ yen n'o ye kin sabanan maaw ye Bafulabe cercle kɔnɔna na olu caman bɔra k'u ka fossé dingɛw bɔ min ye Siriman Kuyate n'ale ye denmisɛnninw ka secrétaire général ye kin sabanan kɔnɔna na a ko k'u jagoyalen don ka nin waleya ninnu kɛ ko yaasa ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min ko sabula salon samiya ye tiɲɛni caman de kɛ olu fɛ yen
o de la olu fara ɲɔgɔn kan sa yanni samiya yɛrɛ ka don ka ji caya fosse dingɛ bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen bɔ yaasa sa min ye dugudenw ye olu bɛ se cogo min na ka nin baara in kɛ ka ɲɛ u kɔni y'a ɲini guwa bɛɛ lajɛlen fɛ sa bɛɛ lajɛlen ka kɛmɛ di u ka maa minnu bɛ tunga la sa ko olu fana kɔni sera ka dɔnbolo kɛ u ye olu ye wari dɔ bila ka na di u ma min ye Siriman Kuyate ye a ye o lakali o waleya kelen in fana don Gundamukaw fɛ yen Gundam ale bɛ Tɔnbukutu mara la ale denmisɛnninw fana k'olu fana ye wuli ka jɔ kɛ Musa Nci Tarawele ne ale sifinw ka ɲɛmaa ye yen a ko ko u ka dɔgɔtɔrɔso ani u ka CSCOM min ye ɲamanbɔnyɔrɔ minnu bɛ yen misiri ani kareba minnu bɛ Gundamu kɔnɔna na k'u ye wuli ka jɔ kɛ ko ka nin bɛɛ lajɛlen fura koyi ko dɔgɔkun o dɔgɔkun laban olu denmisɛnninnakaw bɛ fara ɲɔgɔn kan Bankas min bɛ Baɲaŋara mara kɔnɔna na olu fana y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ olu la dɛ a ka d'u ye kuma o kuma ka wuli ka jɔ kɛ ko nka ko minɛn t'u bolo Seydou Umar Gindo n'ale sifinw ka ɲɛmaa ye yen commune kɔnɔna na a ko minɛnko dɛsɛ de b'u la ko nka ko nin waati laban in na u yɛrɛ y'a lajɛ sa u bɛ se ka mun kɛ n'u yɛrɛ fanga ye ka dingɛ dɔw bɔ ka yɔrɔ dɔw furan min ye denmisɛnninw ka tɔn ɲɛmaa in ye a ko tiɲɛ don olu tɛ ka dɛmɛ maa tɛ k'i bolo don olu kɔrɔ wa min ye baɲumankɛtɔn minnu tun bɛ n'olu b'olu dɛmɛ fana olu caman kɛlen don ka sira bila nka k'o t'a to fiyewu baara in u ka salaya la u se ye min ye a n'u bolo bɛ se ka mun kɛ k'u yɛrɛ bɛ ka na o kɛ nin waati in na ayiwa kɔkan kibaruya kelen min b'an bolo yan o y'aw ka cɛ ye ko dɔw bɛna mugu ci a la de yan Trump tɛ se ka tromper o sisan Américains ye problème de sɔrɔ nin tɛ ci tugun nin citɔ ko marifa y'a sɔrɔ a tulo de la a tun bɛ Pennsylvanikaw de fɛ yen campagne na nin ɲɛfɔli la tuma min na ale bɛ ka Joe Biden ta wagati min dɔ ye kunkan ɲɛ damadɔ bɔ nka min ye ne dabali ban min yɛrɛ ye marifa ci u ye ale yɛrɛ fa awɔ min ye mugu ci u y'o fa maa caman kɔni joginna ko senfɛ Trump yɛrɛ tulo marifakisɛ ye o de sɔrɔ Américains kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la sisan place bilara kuma sugu bɛɛ de bɛ yen a sugu bɛɛ de bɛ yen dɔw ko Trump yɛrɛ de ye nin labɛn ka mugu ci a yɛrɛ la Joe Biden ko don ko min ti bɛn a muso min ye démocrates bɛɛ kɔni ye waleya in kɔn ka se fo a dan na ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ bɔlɔlɔ kɔni kan a sugu bɛɛ bɛ ka fɔ maa tɛ min kɛnɛ kan i t'i yɛrɛ minɛ o dɔw fɔli la o tɛ maaya ja kunu final fila tun bɛ yen coupe d'Europe ale tako 17nan Espagnol olu ye se sɔrɔ 2-1 Anglais kan est-ce que Anglais yɛrɛ delila ka coupe ta diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ u ka f'u y'a suɲɛ n ko final banna coupe tununa de coupe d'Europe Anglais u m'u tɔgɔ sɛbɛn a kan fɔlɔ nka ni mun y'o final filanan ye 2001 tɛmɛnen ani zen ta kunu ala ko tiɲɛ Espagne équipe min tun bɛ ka jouer a ka ɲi n'u ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Espagne ka ɲi n'u ye min y'u bugɔ kunu u fila m'u bugɔ anw ta la sa Messi kɔni sen ŋaɲagira ka bɔ o fana banna 1-0 ka taa Messi ninnu kanu na donc coupe d'Europe champion o ye Espagne ye filanan o ye Angleterre ye min ye Copa la premier o ye Argentine ye filanan ye Colombie ye sabanan ye cɛ in ka équipe tɔgɔ ye di dɛ cɛ in bɛ jouer jamana jumɛn fɛ de san o san ni moyen f'a ye kini kɛ ta sa Suarez olu de kɛra sabanan ye u gagné penalty tan de la o de tɛ de Aigle u yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn ye ko mun kɛra a tɛ ka faamu u yɛrɛ bɛna lajɛ sa yaasa ka ɲɛfɔli kɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se k'a faamu cogo min nka n'Ala sɔnna ma n'an ye pereperelatigɛ min sɔrɔ o ko bɛɛ lajɛlen kan an bɛna o da aw tulo kan waati nataw kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na ta an b'o jɔ yan Keba Jalo k'i fo k'i waleɲuman dɔn min ye Amara Nunu Keyita ye i sɛgɛnna fiɲɛ bɔ ka ɲɛ kosɛbɛ k'i fo k'i wale cɛ ne b'a dɔn i taara ci la sa mais i sɛgɛnna fiɲɛni kɔni fana bɔ parce que don o don soli ka wuli ka na yan i kun t'o la tuguni a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala n'a kira sɔnna a ma